بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، آمين. An bɛ Ala tanu ka barika da ye, ka nɛɛma ni kisi ɲini Allah subhanahu wa ta'ala bolo, a k'o caya Ala kira kan, a n'a ka somɔgɔw n'a ka sahabaw bɛɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an b'aw bɛɛ fo dante foli min na, k'a ta siti mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban, Tuba misiriba sanfɛ, cɛ, muso, denmisɛnnin, mɔgɔkɔrɔba, an bɛ bɛɛ fo. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛ kuranna karamɔgɔw fo, an bɛ hadisa karamɔgɔw fo, an bɛ fiqhu karamɔgɔw fo, an bɛ kasiradalaw fo, an bɛ question bilabagaw fo, question jaabibagaw, an b'o bɛɛ lajɛlen fo. Ala kira bɔnnaw, sirifu ni kurɛsiw, an ka foli bɛ ka taara aw bɛɛ lajɛlen ma, ka biro kɔnɔna mamuru bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛ dugawu ɲini aw bolo ka dugawu kɛ aw ye. An b'a fɔ Ala k'an kunna diya, Ala ka gɛrɛjɛko fɔni, Ala ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, Ala ka sababu ɲuman latigɛ an ye. An bɛ fɔ mun ɲini Ala bolo diɲɛ ani lahara, Allah subhanahu wa ta'ala k'o nɔgɔya an ye. An bɛ siran fɛn mun fana ɲɛ diɲɛ ani lahara, Ala k'an kisi o ma, Ala ka sababu ɲuman latigɛ an bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa, k'an kɛ Shana ka kalanden sɔbɛ sɔbɛ yɛrɛ ye, k'an ka kalandenya sabati, ka barika, ka jidi, ya Rabbi, Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ. Ayiwa, an banba minnu fatura, an bɛ dugawu kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka yafa an n'u bɛɛ lajɛlen ma, Ala k'u hinɛ, k'u kabura nɔrɔ, Ala ka limaniya di an fana ma, k'an ka limaniyaw dafa, ka yafa an ka junubuw ma, kojugu kumaba n'a misɛnman, ka yafa bɛɛ lajɛlen ma, k'an kɛ silamɛ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, kira mantɔn hakika, Ala k'o nɔgɔya an fana ye, ya Rabbi. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an bɛna don an ka walanda kɔnɔ, walanda min tɔgɔ fannu ta'amul ma'a zawj. An tun bɛ ka kuma musow de cɛw kan nin wagati na, an bɛ musow kan. Muso kan ka kɛ cogo di yaasa furu bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo min na? Muso man kan ka mun de kɛ? Muso kan ka mun de kɛ? O kumana, an bɛ ka kuma olu de kan, parce que furu ye kanu ni hinɛ. N'o bɔra furu min na dɔrɔn, ayiwa, o y'a damana ko ye, Ala k'an kisi o ma. Walanda min bɛ an bolo bi ko la takhriji min baytik illa ma'a muharramin, ko muso kana bɔ kɛnɛ ma a ka so kɔnɔna na fo k'a sɔrɔ jumharami faralen bɛ a kan. Man muharram? Jɔnni de ye muso ka jumharami ye? Bari jɔnni de ye muso ka jumharami ye? Bon, ok, n y'a fɔ cogo min na, jumharami ye mun de ye? Jumharami, a bɛ bɛn cɛ ani muso aw k'a tɛgɛ di mɔgɔ fasugu minnu ma, a bɛ bɛn muso k'a tɛgɛ di cɛ minnu ma, o de ye muso ka jumharami ye. Man, o ye jɔn de ye? I wolofa, a bɛ bɛn muso k'a tɛgɛ di a wolofa ma. A bɛ bɛn mɔgɔ mɔgɔ b'a fa sanfɛ sa, masala mana fa fa sanfɛ, a mɔkɛ, fa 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 fa, ka taa bila fan fa Adama la, a bɛ bɛn a k'a tɛgɛ di o bɛɛ lajɛlen ma. I fa bɔra min na, o fana fa bɔra min na, o fana bɔra min na, o fana bɔra min na, o ye fa ye ka taga. Walanda tɛ nin kan dɛ, mɛ nin fana nafa ka bon, kama n bɛna nin yɔrɔ ninnu fɔ ka tɛmɛ. Bon, juma harami, o ye faɲafan ye. I denw ka jigin, i yɛrɛ woloden, i bɛ se k'i bolo di o bɛɛ lajɛlen ma, i woloden, o den, o den, o den, o den, o den, o den ka jigin, walima i balimaw, i ni balima min bɛ fa de la, walima i ni balima min bɛ fa kelen ba kelen de la, walima i ni balima min bɛ ba dɔrɔn de la, i bɛ se k'i bolo di olu fana ma. Olu fana, i bɛ se k'a di olu ma cogo min na, i bɛ se k'a di olu denw fana ma o cogoya la. I balimamuso den, o fana den, o fana den, o fana den ka taga, i balimakɛ den, o fana den, o fana den, o fana den ka taga. Muso bɛ se k'a bolo di nin bɛɛ lajɛlen ma, ka fara balimaw yɛrɛ fana kan, balima cɛman minnu ni muso bɛ fa de la, walima ni muso bɛ fa kelen ba kelen de la, walima u ni muso bɛ ba dɔrɔn de la, walima i ni mɔgɔ min ye sinji kelen min, hali n'aw tɛ fa la, aw tɛ ba la, mɛ i ye muso dɔ sinji min, o denw. Faamuyara? Walima o cɛ min muso ye sinji sɔrɔ cɛ min na, o cɛ fana denw. A ka da Ala k'an bɛ sɔba, Ala ka ɲɛ ka di an ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ, I bɛ se k'i bolo di i denmuso cɛ ma, i denmuso cɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'i denmuso furu, i bɛ se k'i bolo di o ma. Muso bɛ se k'a bolo di a cɛ den bɛɛ ma, den o den n'o y'a cɛ den de ye, a bɛ se k'a bolo di o ma. I y'a faamuya? Bon, i bɛ se k'i bolo di minnu ma, o ye ninnu ye kuma lasurunya la. U b'a fɔ nin de ma ko jeune haram. Bon, ni muso bɛ bɔ i ka so kɔnɔ, i ni nin dɔ la kelen ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ka t'i ka ci la ka segin, i bɛ taga yɔrɔ min na, o b'i protéger. I y'a faamuya? A ko ihrisi daiman ala khuruji min baytiki fi suhbati zawjik aw ahad maharimik. A ko muso, n'i bɛ bɔ so kɔnɔna na, i ka i cɛ k'i jɛ ɲɔgɔn ye ka bɔ. I bɛ bɔ ka taa dugu kɔnɔ, i ni cɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ. Muso ni a cɛ ka tagama ɲɔgɔn fɛ, o ti lebu ye dɛ, wa o ti ladamu fana dɔgɔya ye. O tɛ ladamu dɔgɔya, o tɛ lebu ye. Tubabu ye nin an kɔ ninnu na, anw y'a to yen nɔ k'a kɛ n'a fɔ diinɛ kɔ tɛ. Diinɛ ko de don, i ni muso ka tagama ɲɔgɔn fɛ. An delila k'a fɔ site in sanfɛ yan nɔ, Ala kira ni Aisha alayhi salatu wasalam wa radiyallahu ta'ala anha, u tun bɛ kurusi kɛ, u bɛ jɔ, u bɛ kurusi kɛ, u bɛ boli, u bɛ segin. Kira n'a ka kiraya bɛɛ, a fɔra kira min ko an bɛɛ k'a ladege, a fɔra kira min an k'a ladege jogo la, an k'a ladege ayiwa ɲuman kɛli la, an k'a ladege ka juguman to yen. N'a sɔrɔ ko juguman don, kira t'a kɛ dɛ. I y'a kɛ ɲuman de don. O kumana, i ni muso ka taama ɲɔgɔn fɛ, o tɛ baasi ye koyi. Walima cɛ, muso, i ni balima surun dɔ ka tagama ɲɔgɔn fɛ, komi an ye mɔgɔ minnu jate sisan nɔ. A ko fa inna turuqat imtala'at min za'ibi albashariya. A ko i k'a dɔn ko siratigɛ a falen de don hadamaden surukuw la, kamalenbaw, musotigɛlaw, sira falen bɛ ninnu de la. O kumana, muso, n'i ma bɔ, i bɛ bɔ kɛnɛ ma, e bɔra, i ka mɔgɔ tɛ fara i kan. Kɔlɔlɔ min b'a la, ayiwa, suruku bɛ kɛnɛma, gɛrɛnda la, kuranda la, bitigida la, magasinda la, u sigilen bɛ duda la, u bɛ te wuli la. Walimuso si tɛ tɛmɛ yen nɔ n'u ɲɛ t'a la, o hakili b'a bɛɛ fɛ fana. Wa e muso o muso, e jogo de ye i bɛ bɔ, hijabu t'i la, i bɛ bɔ, i ti fara mɔgɔ kan ka bɔ, i kelen de bɛ bɔ. Ayiwa, ni siyaka y'i jɛ, Burama t'i jɛ dɛ. N'o y'i jɛ, lamini bɛ taga n'i ye. I tɛ kumaniya bɛɛ ma dɛ. Ni dɔ dɛsɛr'i la, dɔ ti dɛsɛ i la dɛ. O kumana, an bɛ min fɔ, Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Parce que n'i y'a lajɛ bi, k'an ka bolon kɔnɔnaw lajɛ, ka musow ka yɛrɛkɛ cogo lajɛ bolon na, ka musow carin cogo lajɛ bolon na, ee, an man kan ka jigin Ala la foyi la fo an yɛrɛ kun. An kan ka jigin an yɛrɛ kun de la. An man kan ka jigin foyi la fo an yɛrɛ kun. N'i bɔra kɛnɛma kaban, i ɲɛ bɛ sun fɛn fɛn kan, o bɛɛ muso de ye. A ka ca ni cɛ. U mako tɛ hijabu la, u mako tɛ ni mɔgɔ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ, u mako tɛ foyi la. Bɛɛ bɛ ni a yɛrɛ ye. I y'a faamuya? O tuma na, Ala ye sariti minnu ta an ye k'an k'olu dafa, n'an banna k'olu dafa ni a tuma na, an kana fɔ ko sariti b'an ni Ala cɛ sa dɛ. Sanji tɛ na, garijɛgɛ kɔrɔnen don, sugu goyara, fɛn bɛɛ foyi t'a cogo la. Wa n'an taara o t'a cogo la, an bɛ kamana gan ka kamana gan. An bɛ se mɔgɔ minnu yɛrɛ n'an dalen b'u la k'u ka duwawu bɛ jaabi de, an bɛ se o ma, duwawu tɛ jaabi. U bɛ Ala wele, a t'u jaabi, parce que o b'a o b'a o wagati b'a yira ko bɛɛ sera a dan na sa. Fo an ka segin Ala ma n'an jogow de ye. Foyi tɛ se ka Ala ka punition wuli ka bɔ an kan, fo an ka segin Ala ma ka yafa deli a bolo, ka duwawu kɛ ka caya. Musow bilalen don kɛnɛma, alimuru falen don fini na, mɛ a bɛɛ lankolon de bɛ ka tagama, komi Ala kira nin fɔ cogo min na alayhi salatu wasalam, ko diɲɛ laban a bɛna kɛ ten de. A ko hunna kasiyatin ariyatin, u feere bɔlen dɔ, mɛ u lankolon de don. Muso si tɛ yen nɔ ko feere b'i la, mɛ a bɛɛ lankolon de bɛ tagama fana. E mana fɔ i ta ka hijabu ta ka ban, ayi, o ye e kɛra gaban ye, e kɛra fɛn wɛrɛ ye. Ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an ma. N bɛna kisa dɔ kalan aw ye, Ala k'an bɛ sɔn ma. Y'o ka anna imra'atan qaddamati Makka turidu al-hajja wal umra. A ko nin kɛra muso dɔ ye, a taara Maka, a bɛna taga hiju la ani umra. A ye a ka naamu ta ka taa ka hiju kɛ, a bɛna taa ka umra kɛ. Wa kanati min ajmali nisa'i, a ko muso in kun kɛra muso la sɔn cɛɲumanba, a kun ka ɲi, charme b'a la, a dancogo cɛ ka ɲi. Falamma dhahabat tarmi aljamarat ra'aha amru Umar ibn Abi Rabi'a ash-sha'ir al-ma'ruf. A ko tuma min na muso in taara k'a bɛna taa a ka sɛtanɛ bɔnyɔrɔ la, wagati min na chanteur dɔ tun bɛ yen nɔ, artiste dɔ tun bɛ yen nɔ, o tun ka baara ye musotigi de ye. Wa kana mughraman bin nisaa wa ta'addal bihinna, o kun bɛ jarabi muso la, wa a kun bɛ muso tigɛ fana. Amr ibn Rabi'a, ale jogo de kun y'o ye, chanteur de kun bɛ, a kun bɛ makan dɔnkilida la. Ale de ye nin muso cɛɲumanba in ye sa, a bɛna taga ka jamara kɛ wagati min na, fakallamaha falam tajibhu, a ye muso in kuma ɲɔgɔnya, muso ma sɔn k'a jaabi yɛrɛ, muso in ma sɔn k'a jaabi. I y'a faamuya? Fakanat falamma kanati leila thaniya ta'arada laha, tuma min na muso bɔra tile filanan na, a bɛna taga ka sɛtanɛ bɔnyɔrɔ la, cɛ in taara bɔ a ɲɛfɛ tuguni. Fasahat bi, muso in a kulela, a ko cɛ in ma: i sira Ala ɲɛ, i bɛ Ala ka hɔrɔma de kɔnɔna na, wa i filɛ don min na, n'o ye saliba dɔ ye, nin fana donba de Ala bolo, kana sɔn ka Ala sɔsɔ dɛ. O kumana muso cɛ in a y'i kɔ dɔn, a siranna muso in kana taga lebu bange, a tagara n'a yɛrɛ. Faqalat li akhiha fi laylati thalitha ukhruj ma'i fa'arini almanasika. A ko kɔrɔkɛ ma, a ko a kɔrɔkɛ ma, a ko sini i bɛ bɔ ni ne ye, n bɛ taa n ka jamara kɛ, parce que n tɛ bato kɛ yɔrɔ dɔn, n bɛna taga sitanɛ bɔ yɔrɔ min na, n t'a yɔrɔ dɔn. A b'a dɔn dɛ, a b'a dɔn min bɛ sira la, o de ye ɲɛsiranya kama, sinon a b'a dɔn. A ko kɔrɔkɛ ma ko o k'a bilasira, o ka taa ɲɔgɔn fɛ. Ani kɔrɔkɛ bɔra, o bɛ ka taga. Falamma ra'a amru Umar ibn Rabi'a akhaha ma'aha makatha fi makanihi wa lam yata'arrad laha fanshad qa'ila. Tuma min na Umar ibn Rabi'a a ye muso in ye, a n'a balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, a jɔra a nɔ na, a ma sɔn ka bɔ yen nɔ, a ma sɔn k'i bange muso ye. O kumana muso yɛrɛ y'a ye, muso fana ɲɛ b'a la, a bɛ meru la, a ma sɔn ka bɔ kɛnɛ ma. Mun de y'a to a ma bɔ? Parce que ne ni n kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, muso y'o dɔn. O kumana fan shadat, muso sina ka dɔnkili da. A ye dɔnkili jumɛn da? A ko ta'addu za'aibe ala man la kilaba lah wa tattaqi suhulata almasanida musta'anida adarra. A ko suruku, n'o ye sira suruku ye, k'u bɛ tɔɔrɔli kɛ mɔgɔ de la, mɔgɔ min ni wulu ti mɔgɔ min bolo, mɔgɔ min wulu caman b'i bolo, suruku ti jɔ i ɲɛ dɛ. Wala wulu bɛ mɔgɔ min bolo, a ye suruku ti jɔ o tigilamɔgɔ ɲɛ. Kɔrɔ ni balima b'i bolo ka bɔ n'a ye kɛnɛma, walima juma haramiw b'i bolo, ayi, u tɛ se ka gɛrɛ e la. Ko n'o kɛra, k'u b'u yɛrɛ tanga, ayiwa, a tɔgɔ sɛmɛyɔrɔ la, u kana taga u tɔɔrɔ. A ko falamma sami'a Abu Ja'far al-Mansur hazihi al-qissa, a ko Abu Ja'far di Mansur ale kelen ka nin qisa in mɛn, u ye nin qisa in lakali ale, ale ye qisa in mɛn waati min na, a ko wadaditu law annahu lam yabqa fatatun min Quraish illa sami'at bi hadha al-khabar. Abu Ja'far al-Mansur ale kun ye masakɛ dɔ de ye, i y'a faamuya, o ma wino ka masakɛ de don. Ale de y'i kanto, a kelen ka nin qisa in mɛn, k'ale y'a kanu Madina npogotigi si tɛ yen nɔ min ka to Madina fo a k'a sɔrɔ i ka nin mɛn. Kurɛsilakaw ka npogotigi si tɛ yen nɔ kana to yen nɔ fo a k'a sɔrɔ o ye nin qisa in lamɛn. O kɔrɔ, ne fana b'a nata Mali kɔnɔ, muso o muso bɛ i ka nin lamɛn, yaasa i bɔtɔ i ni juma haram dɔ ka bɔ i nɔfɛ. O tuma ni ɲuman fɔra dɔrɔn, maa ɲuman, i bɛ ŋaniya ɲuman de t'a la, i bɛ baraji sɔrɔ a la. Ni juguman fana fɔra, ayiwa, n'i ka ŋaniya jugu ta k'a fara a kan, baasi t'a la, i bɛ junubu sɔrɔ komi a tigilamɔgɔ bɛ junubu sɔrɔ cogo min na. A kɛbaga bɛɛ, a kɛbaga bɛ junubu sɔrɔ cogo min na, i yɛrɛ bɛ junubu sɔrɔ a la ten. O kɔrɔ, ni ko ɲuman fɔra dɔrɔn, i da ɲuman don a la. I y'a faamuya? Ni kojugu fɔra k'a fɔ karisa ye nin kɛ, e k'a fɔ a ɲɛna yɛrɛ de, a ɲɛna. Ayiwa, i ni karisa bɛɛ ka kan junubu la dɛ, i b'a kɔn de. O tuma, Ala k'an bɛ sɔn ma ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. وكان بإحدى البلاد امرأة صالحة عاقلة، وكانت معها فتاة، فإذا أردت الخروج من البيت فتقول لابنها: اخرجي معي أخيك أختك، فإن المرأة دون رجل يحميها ويوسع لها الطريق كشاة بين الذئب يتجرأ عليها أضعفهم. نعم، a ko nin kɛra dugu dɔ, muso dɔ tun bɛ yen nɔ. Muso in tun ye muso ɲumanba, ko dɔnna de tun don, Ala jɔn de tun don. Muso in a hakili kun ka bon kosɛbɛ. Muso in kɛra ka fara npogotiginin dɔ kan, yani denmusonin dɔ tun b'a bolo. Ni denmusonin y'a laɲini k'a bɛ bɔ du kɔnɔ, k'a bɛ taga kɛnɛma, a b'a fɔ denkɛ ma: i bɔ ka fara i balimamuso kan, a ye taa ɲɔgɔn fɛ ci la. N'a bɛ denmuso ci ka taa yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ kamalennin fara a kan k'u ka taa ɲɔgɔn fɛ. A ko i k'a dɔn ko muso k'a sɔrɔ cɛ tɛ ka fara a kan, ayiwa, a bi yani ni cɛ bɛ ka fara a kan, a b'a tanga, a bɛ sira feere a ye. I y'a faamuya? Ni cɛ tɛ ka fara muso kan k'a tanga ani ka sira feere a ye, masalan muso bɔra, a bɛ bolo na ka taga, ale bɔra mɛ cɛ ma bɔ ka fara a kan min bɛ sira feere a ye k'a la kɔlɔsi, k'a misaliya bɛ i n'a fɔ n'i y'i ka bagan gɛn ka taa kungokolon na, kungokolon min ni suruku bɛ yen nɔ, waraw bɛ kungo min kɔnɔ. Ni i ka baganw gɛn k'i ka baw bɔ u juru la k'u la min, k'u bila ka taa kungo kɔnɔ, kungo min waraw bɛ yen nɔ, gɛnbaga tɛ bagan ninnu na, ko kuma na, ayiwa, ni i ma min ye don min na, a kana bali la dɛ. E y'i denmisɛnninw bila ka taga, i ma mɔgɔ si fara o kan ka taga, jɔn harami ma taa, cɛ ma taga, foyi foyi ma taga. Dɔw min na, n'a fɔra ko denmisɛnnin min, npogotiginin min, k'a taara kamalen so kɔnɔ, a kana bali la dɛ. Kuma in kɔrɔ ye nin de ye. O kumana, an bɛ Ala deli, Allahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka sababu ɲuman kɛ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka gɛrɛjɛgɛw fɔni, Ala ka haminanko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Nin ye bi walanda kuncɛyɔrɔ ye. Musow, a b'a hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ. N'i bɛ bɔ kɛnɛma, i janto a la, i n'i ka jeune harami dɔ ka bɔ kɛnɛma. N'i bɛ bɔ kɛnɛma, i janto a la, i ni balima dɔ ka bɔ kɛnɛma, i ni sinji dɔ ka bɔ kɛnɛma. A bɛ mɔgɔ protéger, a bɛ mɔgɔ tanga fɛn caman de ma. N bɛna walanda in laban ni kisa dumani dɔ ye. Nin tɛ ziiri ye, nin kɛra waqa, a kɛra yɛrɛ yɛrɛ de. Muso dɔ tun bɛ yen nɔ. Nin kɛra yɛrɛ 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 de koyi. Muso dɔ de tun bɛ yen nɔ. Muso in a dancogo kun cɛ ka ɲi, i y'a faamuya? Ani cɛ dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Cɛ in ko k'a bɛna furu, cɛ ko a bɛna furu. Bon, Ala y'a kɛ, cɛ min tun b'a nɔfɛ, 31 sera. Komi aw yɛrɛ bɛ duguba kɔnɔna ninnu 31 kɛcogo dɔn, e i b'i denmuso bila k'a ka taa 31 kɛyɔrɔ la, cɛ dɔ b'a ta ka taa tulonkɛ kɛ n'a ye ka n'a d'i ma. Muso in ani kamalen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa, furuko kuma b'u ni ɲɔgɔn cɛ, k'u bɛna furu ɲɔgɔn ma. Bon, 31 nana se, cɛ y'a ɲini a bolo k'u ka bɔ ɲɔgɔn fɛ, k'u ka bɔ ɲɔgɔn fɛ. Bon, a kɛlen k'a f'u ka bɔ ɲɔgɔn fɛ, ayiwa, muso in ale siranna, a siranna kosɛbɛ. N'a ni cɛ in bɔra, ni cɛ in ye dilan ɲini a bolo, n'a banna, kana taga furuko in dabila. I y'a faamuya? Ale siranna o kɔrɔ kosɛbɛ. A taara ka taara morikɛ dɔ ma. Mori, ne yɛrɛ b'a dɔn, n terikɛ de don. A taara ka taara o ma, a ko o ma ko ale bɛ fɛ karamɔgɔ in ka Ala deli dɔ k'ale ye, yaasa ni ale ni cɛ in bɔra 31 su fɛ, cɛ ka na taga kafoɲɔgɔnya k'ale la. Ale bɛ 31 su dɔrɔn pe, a b'o de ɲini cɛ, a b'o de ɲini karamɔgɔkɛ bolo. Ayiwa. Karamɔgɔ in kodɔnna de kun don. A ko muso in ma, a ko problème t'a la, n bɛna fɛn dɔ d'i ma, i bɛ taga n'a ye. A ko n'i tagara, i bɛ nin nesi minɛ, i b'a mu i dɔgɔmusonin dɔw la. A ko i dɔgɔmuso dɔ bɛ yen, a k'o bɛ yen nɔ. Ɔ, a ko i bɛ nin minɛ, i bɛ nin mu i dɔgɔmuso dɔ la. N'i y'a mu a la, dɔgɔmuso in, i ni o de bɛ taga i nɔfɛ 31 kɛyɔrɔ la. K'a sɔrɔ karamɔgɔ in, muso in, a ma fɛn di muso in ma dɛ. Muso yɛrɛ ɲɛna k'a ye nesi dɔ d'ale ma walima fɛn wɛrɛ. Ayi, karamɔgɔ ye nin ko baara n'a ka kodɔn de ye. A ye ji dɔ ta dɔrɔn k'a di muso ma k'a ka taa n'a ye. A ma foyi kɛ ji in na. I y'a faamuya? A ko i taga, i ka nin mu i dɔgɔmuso la. N'i ye nin mu i dɔgɔmuso la, ayiwa, i mana taa 31 kɛyɔrɔ la, ni cɛ ko i ka taga yɔrɔ o yɔrɔ, i dɔgɔmuso bolo minɛ ka taa i nɔfɛ. Ala deli min kɛra, n y'a kɛ fura in de la k'a don dɔgɔmuso de la. Ayiwa, muso ye fura minɛ, a taara n'a ye, a y'a dɔgɔmusonin pari, a ye nesi mu a la, a y'a pari, o bɔra. N k'a fɔ a ye cɛ ka ji mu a la ten, a y'a pari, u tagara. Bon, cɛ n'a ka fɛɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na. Cɛ mana fɔ k'a bɛ muso wele ka taa yɔrɔ o yɔrɔ, walima a bɛna muso den kɛrɛfɛ ka kuma dɔ fɔ a ye, walima a bɛna fɛn min kɛ, a b'a dɔgɔmusonin bolo minɛ, u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Cɛ yɛrɛ kamana ganna. U ye su bɛɛ kɛ munumunu na o cogoya la. Cɛ ma se ka dilanko fɔ muso ye fo ka taa o tila ka su kelen su tɛmɛ ten tɔ. Dugu jɛlen, a solila ka taara karamɔgɔkɛ ma ka taa wariba d'a ma ko bon, k'a ala deli min kɛ, k'a ɲɛna. Karamɔgɔ ko i sigi. A ko ne ma foyi d'i ma, ne ye ji de d'i ma, i ka taa i k'a mu i dɔgɔmuso la. A ko n bɛ min f'i ye, n'i tɛ i bɛ fɛ ni ɲɔgɔnna o ɲɔgɔnna kan sɔrɔ, n'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, i ni mɔgɔ dɔ ka taa ɲɔgɔn fɛ, i ni mɔgɔ dɔ ka taa ɲɔgɔn fɛ. I ni mɔgɔ dɔ taara ɲɔgɔn fɛ, i bɛ kisi ni ɲɔgɔnna caman ma. Ne ma foyi k'i ye, i ka wari minɛ ka taa n'a ye. A ye muso ko peto ko hali n'a sɔrɔ a ma fɛn d'ale ma, a ye feere min yira ale la nin ye, o y'ale sauver ka bɔ, parce que ale tun bɛ fɛ ka nin su in tɛmɛ yɔrɔ de ɲini. A sɔrɔla ka wari dɔ di karamɔgɔ ma. O tuma na, nin bɛ fɔ muso ye mun kama? Ziiri tɛ, nin kɛra yɛrɛ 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 de. A bɛ fɔ mun kama? Yaasa ni muso i bɛ bɔ kɛnɛ ma, surtout duguba kɔnɔna ninnu na, n'i bɛ fɛ i ka kisi, ayiwa, siradaga suruku ninnu ma, kamalenba ninnu, musotigɛla ninnu ma, i ka mɔgɔ dɔ ɲini k'a bolo minɛ ka taga. Ni cɛ dɔ k'a ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn, dɔw bolo minɛ ka taa i nɔfɛ. Ala kira de y'a fɔ, alayhi salatu wasalam, ko muso ni cɛ kɛlɛ so kɔnɔna na, ko sɛtanɛ bɛ ka fara aw kan. A mana fɔ sɛtanɛ bɛ ka fara aw kan, a kan tɛ furumuso ma dɛ. Ayi, e wali cɛ ani e wali muso, aw ka don so kɔnɔna na, aw fila, mɔgɔ si tɛ yen nɔ, ko sɛtanɛ bɛ ka fara aw kan. Wa ni u y'a fɔ k'a ye fɛn fɛn kɛ, a se ka sɔsɔli kɛ, parce que sɛtanɛ faralen bɛ mɔgɔ minnu kɔ, olu bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma. Ala k'an bɛ sɔn a ban. Bon, n'a sɔrɔ hali denmisɛnnin dɔw bɛ yen, walima hali denmisɛnnin fitinin dɔw bɛ yen nɔ, o b'a to, ayiwa, fɛn tɛ se ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma, nin kun ye ladilikan ye ka fara bi walanda kan. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen. Tuba misiriba kan na, an b'aw bɛɛ fo. Agence Majula City, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na. An b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.